Malidenw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ka kɛɲɛ ni bi juma ye ni o bɛnna sɛtanburu kalo tile 5 san 2025 bi an wulila ka se fɛn min ye neutralisant Bubakari Jawara ma an bɛna baro kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛkɛminɛn kura minnu ni o donna an ka jamana kɔnɔna na hali o planning ka o déposer Algérie contre la terroristes minnu bɛ ka bɔ video la sisan ka fara 36 151 fictifs an bɛna kuma ninnu de kan yani an ka don an ka babo kɔnɔna na an bɛ micro di Bubakari ma a ka foli kɛ an lajɛbagaw la an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka babo Bubakari e ni ɲantuma. N bɛ foli lase bɛɛ ma a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka video ka partager ka aimer bɛɛ k'a sɔrɔ nin y'a nalen an ka kɛnɛ kan an b'a fɔ ko aw bɛɛ bisimila n t'a dɔn na san kadiri ka yan kadiri kɔnɔna ka ye fan fɛ. Ok, Bubakari Jawara o bɛ an bila an bɛ don an ka babo kɔnɔna na fɛn min ye kunasini Mali bɔra ka kɛlɛkɛminɛn kura caman sɔrɔ fɛn min ye kɛlɛkɛminɛn minnu ni u moderniseren don arme lourd b'u la dernière génération i bɛ se ka mun de fɔ an ye kɛlɛkɛminɛn ninnu na la sabu ka d'a kan san ani wagati bɛɛ kɛlɛkɛminɛn kuraw olu kɔni bɛ ka na caman fana o bɛ yen nɔ o fana mun de ko bɛ Mali kɔnɔ. Ne kɔni ne tɛ se ka nin kuma jaabi parce que e yɛrɛ min filɛ nin e bɔra e ni ne ye émission laban kɛ n k'i ma n ko fɛn dɔ bɛ ka ale Mali kɔnɔ n k'Ala ka bɛɛ si jɔ kan e kun bɛ yan a kɛra a ma kɛ n ko tile damadɔni dɔrɔn fɛn dɔ bɛ ka ale Mali kɔnɔ Ala ka bɛɛ si jɔ k'a kɔnɔ. Bubakari i ka kuma fɔlen o nana i ko voilà i bɛ kuma daminɛ n'o de ye caman o bɛ ka na n'o kɛlɛkɛminɛn caman tɛ dɛ n ko kɛlɛkɛminɛn dɔ bɛ ka na ne m'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn caman dɛ n ko kɛlɛkɛminɛn dɔ bɛ ka na kɛlɛkɛminɛn dɔ bɛ kɛlɛkɛminɛn in na e m'o ye o ɲɔgɔn tɛ Afiriki si bolo y'a ye missile dɔ bɛ fɛn na e bɛ fɛn fɛn fɔ i kan k'o missile in de lajɛ fɔlɔ parce que ça c'est un missile déjà a bɛ dugu kelen ci k'a ban. An bɛna don o détail kɔnɔ. Voilà n ma précis ma dɛ n ma précis ma n bɛ fɛ ka min f'i ye kuma la o de ye n bɛ fɛ ka min f'i ye kuma la fɔlɔ mobili o fɛn fɛn bɛ fɛn na o dugutiminɛn kelen de bɛ dugutiminɛn dɔ de bɛ fɛn in na. I man kan mɛn n ko mun de ko bɛ Mali kɔnɔ. a tɔ min ko bɛ Mali kɔnɔ terroriste kɛlɛ ye nkalon de ye nkalon de don jamana minnu bɛ terroriste parrainer jamana minnu bɛ terroriste encourager jamana minnu bɛ ka don terroriste jigiya kɔrɔ o dugu ninnu a b'u ni Mali de cɛ tu sais que n bɛna min fɔ yan a tant que a ma taa terroriste kɛlɛ k'u bɔ dugu la terrorisme tɛ ban mɔgɔ bɛ ka anw attaquer bi a bɛ bɔ dugu la ka na. Aujourd'hui le missile qui est venu c'est un missile balistique sol-air on va le développer comme RS missile solaire RS RS 21 c'est composé de 4 têtes d'ogives missile min don a bɛ jamana kelen ci k'a yɛrɛ kɛ a cigo kelen et qui a une portée de 5000 km à l'heure a b'o de boli a bɛ boli la a ka vitesse de 5000 km o y'a ka portée donc c'est pas Assimi y'a fɔ bɛɛ ye ko fɛn dɔ b'an bolo n'a yera ko dafɛ jamana bɛ sɔn ka siran ɲɛ bon fɛn dɔ b'an bolo an yɛrɛ minnu bɛ kuma la aw fɛ n'i y'a ye an donna su fɛ n'i y'a den kelen sɔrɔ a tɔ donna sɔrɔ minɛn tɔ donna n'i y'a ye u ko an ka taa so min bɛ a tɛ se ka yira missile nin mɛnna mun na il a fallu que a bɛ yɛlɛn porte char min kan il faut k'o de transformer k'o de dilan k'o fana bila ka na a taminɛ kun tɛ yen c'est un missile qui a une longueur de à peu près de 12 mètres de long et qui a une charge de 4 tonnes une tête logique de 4 têtes logiques au débat là il a une portée de 5 km et 5000 km environ 5000 km de balle 5000 km donc aujourd'hui là où comment ɲɛfɔ a y'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de donna Mali kɔnɔ Mali kɛlɛ ni mɔgɔ min ma fara Mali kɛlɛ dugu minnu bɛ ka fɛn kɛ u b'u kulonkɛ tubabuw b'u kɔkɔrɔ Mali kɛlɛ n'a ma kɛ guerre mondiale a bɛ kɛ guerre intercontinentale ou bien Mali kɛlɛ dɔgɔyalen bɛ kɛ guerre des alliés ali soit guerre mondiale n'a bɔra o la n'a ma se ka kɛ guerre mondiale ni troisième guerre mondiale ma wuli Mali problème kama guerre des alliés bɛ wuli les alliés maintenant vont s'affronter fɛn min dira Mali ma depuis Ala ka farafinna dugu dan tɛ mɔgɔ bolo bɛɛ ka don i k'a lajɛ
missile sol RRS a tɛ dugu si bolo ni Mali dɔrɔn tɛ a bɛ ci cogo di a kan ka ci ni mun ye a bɛ ta ni porte char min ye o tɛ dɛ a bɛ sigi la pele min o dilanna de uniquement tali kama donc ale ni arme nucléaire ka surun ɲɔgɔn na non a ka jugu n'o ye fragmentation de don c'est composé encore des bombes thermobariques thermobarique ti dɔwɛrɛ foyi ye n'ale cira ka yɛrɛ ka taa n'a cira a bɛ yɛrɛ ka taa n'a cira a bɛ yɛrɛ ka taa n'i ma fara jamana in na ko in a bɛ ban ou bien a bɛ ɲa an bɛ bɔ nin ko kɔnɔ mɔgɔ si k'i sigi ka dugu wɛrɛ lajɛ o bɛ ka terroriste armé ka don i fɛ yen ça fait diɲɛ bɔra nin kɔnɔ quoi n'i miiri ko ONU ka création après 75 ans déjà ko le monde va revenir sur ce chemin ka terroriste diɲɛ sigira paix international kama dugu dɔ bɛ ka marifa di terroriste ma k'a dilan ka don n'a ye k'a renseigner k'a communiquer ka télé bila ka bila kan i bɛ nin min diɲɛ kɔnɔ nin bila ka dugu le Mali est victime d'une conspiration internationale wa bi an b'an défend an n'an bɛ dugu dɔ bɔ carte kan ONU bɛ fɛrɛ k'a trancher an ni ɲɔgɔn cɛ aujourd'hui fɛn dɔ de donna missile min donna a tɛ maa si bolo n'anw tɛ n y'a fɔ bɛɛ ye yan n ko fɛn dɔ bɛ ka don n ka bɔ hakili ma maaw y'a kulonkɛ kuma minɛ Assimi ko aw ma yan ko fɛn dɔ b'an bolo n'a a dɔnna ko dafɛ dugu caman bɛ sɔn ka siran a donna ka ban wa fɛn donna dɛ a donna wa le Mali et ses alliés sont déterminés Mali n'a dɛmɛbagaw déterminés don guerre in bɛ laban min ma a bɛ laban maa si t'i sigi ka jugu lajɛ a bɛ doni mɔgɔ dɔ ka dɔ sara ka doni marifa i kan mɔgɔ si t'i sigi k'o lajɛ o ba na non est-ce que a y'a lajɛ kɛ ne y'a mɛn tun ko terroriste bɔra mɔgɔ dugu la ka don i ka si bɔ tigɛ kɔnɔ i t'a mɛn donc bi bi in na Mali guerre kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ dafɛ dugu minnu b'a ko la i k'i sigi fɛn min donna i k'a kɔnɔ ni mɔgɔ ka kɔnɔ a donna kuma i ka kuma kɔnɔna na i ko fana ko avion wɔɔrɔ ko o nana ko o bɛ ka monter yanni minɛnw kana an ye avion qualité dɔ an si tun ma deli ka min ye o fana tun ka yala sanfɛ ça c'est les avions TU-D don o TU mun filɛ nin ye bi bi in na a bɛ missile mun ta u b'a fɔ missile de ma ko A26 Kinjal n'a fɔra ma ko Kinjal c'est en russe Kinjal kɔrɔ de ko missile de poignard a b'o de ta missile poignard donc missile poignard tɛ missile dɔwɛrɛ foyi ye missile min bɛ sɔgɔli kɛ a bɛ kulu sɔgɔ ka taa jusqu'à une profondeur de à peu près 2 à 3 km de profondeur a bɛ fo dugu jusqu'à 3 km de profondeur c'est le pays là est super armé minɛn minnu bɛ ka san terroriste faga minɛn tɛ sa terroriste bɛ wolo mɔgɔ min fɛ maa min dugu minnu bɛ terroriste kɔnɔ ta k'a wolo dɛ an bɛ olu de faga minɛn min bilahi minɛn minnu b'an bolo terroriste kɛlɛ minɛn tɛ dɛ terroriste yɛrɛ bɛ dilan dugu minnu fɛ dafɛ dugu minnu fɛ u bɛɛ ɲɛ b'a la o minɛn minnu donna u bɛɛ y'a ye a dugu nanfigi bɛɛ y'a ye dugu jahili bɛɛ y'a ye o k'a dɔn k'a fɔ on n'hésite pas maintenant de se défendre avec ses armes n'i y'a kanna an b'a k'i la l'essentiel que an ka diɲɛ labɔ a kalama donc minɛn minnu donna terroriste kɛlɛ minɛn tɛ terroriste ko kuma ye nkalon di voilà Bumabel k'an to minɛnw kunbɛyɔrɔ la i ka kuma kɔnɔna na i ko ko a bɛ fɛn min na k'a bɛna dabila Mauritanie bɛ fɛn min na fɛn wɛrɛ tɛ terroriste ni Mauritanie de parti signé ni ɲɔgɔn cɛ ne kumakan tɛ dɛ Dimitri Polyanski ale de y'a kuma fɔ le vice ambassadeur russe auprès des Nations Unies ale de y'a kuma fɔ Irisiw ni Mauritaniens ni terroristes de parti signé en 2010 u tɛ se ɲɔgɔn ma mais u t'u sigi Mauritanie attaque fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ d'après les Russes c'est la Mauritanie a bɛɛ bɛ ka planifier Mauritanie wa Ukrainiens bɛ ka taa Mauritanie de ka Irisiw kɛlɛ à partir de la Mauritanie donc bi bi in na mɔgɔ tɛ sigi k'i jugu lajɛ o aw bɛ nin fɛn minnu kɛ nin Afrique duguw de ye tubabu tɛ jɛn ni nin ye ni tubabu jugu don ni joli fɛ a tubabu bɛ taa jugu nɔfɛ f'i ka jamana kan ka taa faga farafinna de an man ko droit donc Mauritanie bɛ ka nin bi bi in na depuis ko kɛra i ye attaqué mɛn kunun nin kunna sini fɔlɔ à part u bɔra ka Isra minɛn fɛn na minnu taara a y'a lajɛ bi forêtbawlen kɔnɔ u su bɛ cogo di Diriba bɛ ka communiquer ka kan mɔgɔ joli sara sɔgɔmada in na fɛn fɛn kun taara ka taa sira tigɛ k'a don ta bɔ ta a bɛɛ kɛra furu ye sɔgɔmada joona in na mɔgɔ ma kuma o la ni min ye cɛ a bɔ dɔrɔn k'i bɛ don Mauritanie prévu de b'anw bolo don min na u bɛ taa Djibo le attaquer u bɔra kulun de la ka na ka ba tigɛ ka bɔ Mauritanie de ka don ka Mali attaquer ka tila ka segin o kulun kelen na drone jɔlen bɛ sanfɛ k'u lajɛ ka tila ka don kulun kelen kɔnɔ ka taa Mauritanie dalajɛli t'a la ne bɛ ka kuma min fɔ dalajɛli t'a la prévu matériel de bɛ yen c'est pas pour rien qu'on a porté plainte
Et aujourd'hui, n'était farnamban défend. Il y a des gens qui ont reçu un bombe fenêtre. Avec mon frère là-dedans. Tu reçu mon frère bombe fenêtre mon frère. Donc, au missile Donaka. Mon frère Doka qui t'appelle RS. RS c'est missile mi au Qatar là. C'est un missile sol-air. Aérobalistique. Avec 800 fait, là, il est là, 100 fait, il est jusqu'à à peu près à 10 000 pieds d'altitude. Là, il y a l'objet qui est ici. Là, Taro là, à porter, ça peut être entre 4 000 à 5 000 km environ. Avec son Blagadi. Il a une charge de 4 tonnes. 4 têtes logiques au débat. Ni minte mindon, en a tout à fait. Il faut que la double attaque de la moto la maman à fond. Au tétru si qu'elle est. Par exemple, ni mi far ou banditisme, ni qui bi frater, il va double de l'offre. Ou be bon comme nous faisons, beau de faire fort. Il va y avoir un frère, il va ça veut dire, il va dire des tiens, il y a des satima. Tétru si t'es bien comme ça, dans les bâtis la gla. Voilà. Bon, Jawara, un et fana, quelqu'un maintenant nous n'a fait, mais chaque qualité de fana pour ma santé, ni à Dabouri, prévu pas jam, pareil, c'est à mon fana pour un pareil humain. Oui, Berdem ni Peter 62. Berdem ni Peter 62, au lieu de venir à l'axe, nous avons c'est ça. Le grand axe, Kabo, Bamako, Kata Ségou, Bamako, Kai, Bamako, Sigasso, Bamako, Guinée. À Bebna équipé avec des armes lourdes. Ça fait quoi? Chaque axe, Baby défend, il y a un renforcement. Avec vous, on Berdem, allez, PTR, PTR 70 ou 2. C'est des véhicules légers de reconnaissance. Des blindés légers de reconnaissance, vous m'excusez. Mais c'est des blindés aussi amphibies. Amphibies corrects avec le là. Avec la CAF, il y a avec la boule guérif. N'a pendant la sera et womima. Faut se dire, ni foncer, il y a 2 mètres et demi à vie pas pour là. À partir de 3 mètres, c'est qui prend. À partir de 3 mètres avec pan. Il va prendre avec pan pour la kata. N'a duna dit la peine. N'a duna dit la robe plaquette mbanya ma korata. Au plaquette ma koto, vous plaquette le ko blava user. Au blava user korode, ou ya clé et c'est pas kalama batondi. Ou venir ba kofe, jibe solo kapo. Donc vous voyez qu'à fois avec tchao que les tchou ko avec kele tchao que les avec tchao que les ça. Il ça fait kele bora kulenga la mali kele koni a doale bay guerre des alliés. Na mam frate guerre mondiale de wuli nous. Fait monde na kulenga tere. Voilà. Bon, je la fait mais en voilà fana ba maintenant nous na c'est do fana kuma la ne nyansa de kun kele mega alila. On va le côté trigonométrie. C'est un engin encore aller de bourrage communication bourrage de télécommunication n'allez nana yoromina dans un rayon de 10 km environ à ta fausse 50 km attaquer dans un rayon de 50 km. Pour tal que le moteur là de voulu à partir maintenant d'une distance bien déterminée. Mais à avantage mais moteur là il t'a sur à voulu tal qui imbécile fréquence doit être on va fournir ma voulu mina o monofréquence de dora foyer au fait que voulu ga bébé gental qui oh maintenant ni véhicule ni nana qui il a un système de trigonométrie non caram l'euro avec communication bien brouillée avec la communication bêta avec communication bêta otage là communication fait autour à bêta aux alentours plutôt à bêta tout ce que nous c'est ça ou bien munuta et l'euro carré pour ou bien tal qui doum mamun be ko tal ki be ko de bolo be armée ka position ti ni armée temena mo do be armée ka position ti o li be kala ta bombe fene poser no e bombe poser wa bi woro wa bi chegi wa keme véhicule ni ngabara de doro fuiga communication franyoka ado ni appel borami ni appel betami ni appel borami ni appel betami ni yabala tourmina ibne ka fo fen ngoni parabole le bala o parabole mumbe na ya daile ka cho fréquence mbala à mégahertz, net c'est votre d'enfier. Il tellement que c'est puissant. Donc, il y a mis à la bébine. Nyanzamba va la terre. Donc, transmission de Mohamed voilà. Ok. Bon, avec Jawara, Kameni, Wakati, nous faisons Anyabala, Terusu, pour rapport à vidéo que, pour menacer que, Kanyeshi, Kaye, Aninyoro, aux zones Nkonama. Donc, Fana, il a fait que, Femi, Nyoro, chez vous, pour calendrier. Kalani ko ani ka fara ko ka mo do la tun kai ra ka ko mo shi kana passager mun me teme kai ani no ko mo ti shi kana ta ko ni mi so ko mo wel ni be ko juma no into nyengo diadi te trosi ablene ni asidi diadi
wa mɔgɔ wɛrɛ t'u kɔfɛ an ka opérateur dɔ de b'u kɔfɛ Jara transport bɛ ka kɛlɛ bi terrorisme ko tɛ dɛ Jara transport bɛ ka kɛlɛ ni sira bɛɛ ye u ye vidéoman sara ka Jara transport kɛlɛ sisan u bɛ ka terroristes de sara ka Jara transport kɛlɛ parce que u bɛ fɛ compagnie dɔ de bɛ yen o de bɛ minɛnw transporter u bɛ fɛ ka compagnie bɛɛ lasiran ka to to compagnie kelen na an bɛ compagnie tɔgɔ dɔn compagnie min bɛ ka nin baarajugu kɛ an b'a dɔn u bɛ fɛ ka bɛɛ lasiran a tɔ bɛ to compagnie dɔrɔn u bɛ armes dɔw fɛ u b'u ka passages kɛ a fɔ ne de y'a f'i ye dɛ nin ye manamanakan de dangaden min bɛ ka kuma fɔ baarakɛbali de don Bina Jara a ɲɔgɔn clochard den tɛ yen Bina Jara tun bɛ sɛnɛ de kɛ a tun bɛ makɔrɔni feere de kɛ ale ni biscuit ka bɔ Mauritanie ani Mauritanie trafiquants de tun bɛ feere kɛ ɲɔgɔn fɛ sualaka de don a y'i ban baara ma a ka foro dalen filɛ nin a dɔgɔnin fila de ye sɔrɔsi c'est un fainéant baarakɛbali denba de don a tɛ foyi dɔn tourisme na a sigilen bɛ Mauritanie de u b'a sara ka vidéo in kɛ a bɛ Mauritanie de e b'i jɔ n'i danni ye ne y'aw minɛ an y'o fɔ aw ye dɔn ta bɔ ta e bɛ Kayi dɔn minnu bɛ k'i bila baara la français minnu bɛ k'i bila baara la olu dɛsɛra Kayi en même temps la bataille de Lobosabusire t'a lajɛ a kɛra Kayi de tubabuw yɛrɛ dɛsɛra Kayi la Kayi la première région du Mali Lobosabusire a ye t'a lajɛ le temps capitaine min bɔra k'a bila est-ce que b'a kalama taa u ka taa Kayi fort lajɛ capitaine min bilala troupe ɲɛma Lobosabusire mankan na plus de 250 français min y'i da ka sa o tɛ terroriste ye dɛ o ye français yɛrɛ olu minnu bɛ k'i bila baara la e bolo ko Kayi ka de bɛ bagabaga n'i ka nin manamanakan in ale yɛrɛ nin min fɔ nin y'a bannen yɛrɛ c'est fini armée yɛrɛ tɛ terroriste minɛ bilen Kayi ka yɛrɛ de bɛna a minɛ sisan k'a sɔrɔ an tɛ sɔrɔsi bɛɛ de ye sɔrɔsi ye sa e bolo ko nin manamanakan ye a ko population k'i bɛ nin sɔrɔsi bɔ ɲɔgɔn e bɛ mun dɔn e ɲɔgɔn fini e bɛna population jumɛn na sira bibi in na n ko sɔrɔsi kɛ de y'anw ye e bɛ se k'an bɔ ɲɔgɔn na cɛfarinya zéro ni cɛ ɲɔgɔn fuwari tɛ yen ni cɛfarin don yanni ka mɔgɔw su ka ne kana terrain kɛ wa an bɛ tile 10 d'i ma an bɛ nin minɛ tile 10 a bɛ na cogo min na an b'o dɔn an bɛ ka ko dɔ labɛn an bɛ ka ko dɔ labɛn mɔgɔ dɔ bɛ bila ka na n'an m'a minɛ tile a plus tard mois yanni mois de novembre cɛ n'an m'an tɛgɛ da nin kan k'a fɔ ma tɛ an bɛ n tɛgɛ da nin kan voilà i b'o bila i kunna an bɛ tɛgɛ da nin kan sɛbɛn ninnu ye e ni ala na ka cɛ i bɛna Kayi fɔ Kayi i bɛ tubabu minnu y'i bila baara la Ɲamadu Sisoko a ye taa lajɛ en 1800 la bataille de Lobosabusire a ye taa ta k'a lajɛ nin ka misɛn Kayi ka bagabagali la e bɛna ɲɔrɔ fɔ Elhaji Umaru Tall bɔ yɔrɔ fɛn tɔgɔ ye Sherifu Amaru la bɔ yɔrɔ e bɛn'o de fɔ tubabu ye mun kɛ est-ce que b'a kalama Amala la Cheikh Amala la e b'i histoire dɔn kɛlɛ sera Bayɔrɔ ma koyi bilahi kɛlɛ in sera Kayi kɛlɛ sera Bayɔrɔ ma kɛlɛ tubabu donna ni Kayi de wɔtɔ u bɛ bɔ ni Kayi tubabu kɛlɛ bɛ Mali ba ni Mali kɛlɛ bantɔ de pe tubabu donna ni Kayi de est-ce que b'a kalama la pénétration française wa tubabu bɛ a tɔ kɛlɛ a terrorisme kɛlɛ bɛ ban Kayi de fɛ bagabagali tɛ foyi tɛ ni cɛ nin b'a ka manamanakan fɔ ne fɛ e b'i sigi wali jamana kan i bɛ kuma e ye mun ko kɛ ko parce que ko population bɔra ka armée dɛmɛ ko armée de population ye armée ni population mun ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ ka kuma kɛ ne fɔ n'i ko ko alimami ni misiri kɔnɔmɔgɔw i bɛ fɛn dɔ i b'a kɔrɔ dɔn nin ka nin kalo kan in tɛ dɔwɛrɛ foyi ye dɔwɛrɛ foyi tɛ a bɛ Jara transport kɔ mɔgɔ de y'a sara k'a bila a la terroriste tɛ nin ye dɛ mais o bɛ ka nin wuli Jara transport kɔ mun de la Jara transport bɛ ka kɛlɛ kabini nin terroriste ko in tɛ olu de bɛ ka fɛnw na don u bɛ Jara image bila bila kɛlɛ tɛ nin ye koyi Jara transport bɛ ka kɛlɛ kabini nin tɛ terroriste tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ nin kɔfɛ n y'o de f'i ɲɛna o to yen i k'i sen bɔ o la ko to faamaw bolo u ma Jara ta u ma Jara indexé pour rien kabini u ye Jara bila n ko ka taa Jara ka vidéo kɔrɔ ta k'u bila ka kɛ i n'a fɔ Jara b'a attaqué n ko vidéo kɔrɔ de don n ko u ni vidéoman dɔ de bɛ baara la u ka vidéoman de bɛ baara a kana ko in tɛ terroriste kɛlɛ sa donc pour que Jara kana client sɔrɔ o Jara ko to yen sa compagnie baden de don Jara dɔrɔn tɛ u bɛ Jara kɛ exemple dɔrɔn de ye Jara ko tɛ c'est juste ka bɛɛ bagabaga bɛɛ ka siran u ye ka compagnie bɛ yen compagnie dɔ bɛ yen n'o bɛ baara kɛ o compagnie bɛ bɔ dugu min na an b'o dɔn c'est une manière ka bɛɛ lasiran mɔgɔw ka se ka don olu ka compagnie kɔnɔna la parce que o la u ni marifa bɛ don u bɛ marifa bila fɛn duguma la e kuma na compagnie min ye attaqué fɛn tɔgɔ ye de Kɔna en 2012 o compagnie dɔnnen tɛ yan a kana fɛn kɔnɔ ma u wele ka compagnie bɛ yen o t'olu tɔgɔ fɔ donc a ye sabali bi in na ces gens là c'est la population qui est soldat
population des soldats, soldats si côté, il faut côté. Bi, on est tous déterminés. Tout le monde est soldat. Tout le monde est soldat. Ça, je vous le dis. Donc, Bijarate de Dare, on te voit, je vois le Jarate. Wallahi billah, n'était carrefour ta chien qu'on trouve Jarate. Angan si angala de. Fouiti. Fona ma ere. Fona ma beninga ere ni kala ala lanti carrefour ta ni Jarate. C'est fini. Alors de mobina re jara ni jara yele wuludo amedo jara wala ka jara do ale da ka ko ba ale re jara de ale bina jara de ale bina jara de mais jara yele wulude parce que ni jara tan sore jara barakela wulu jara yu mo woshi e mo meta marfa ta façon kama ibo ki jo kalu kalu ma fola mi jo kone ne yele wulude anye mingolo akoni ninga anyo kuru ko o mine setamuna mi ko ne mali de yele wulude n'a ye di a ka don dɔrɔn mais voilà an bɛna mun kɛ olu k'u kɛlen se vidéomaniya la koyi dɔwɛrɛ tɛ politicien kɔrɔw de don a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka est-ce que b'a kalama mɔgɔw la siran ka mɔgɔw bagabaga économiquement i b'a fɔ gasoil ni fɛn ko n'o donna e yɛrɛ bɛ gasoil litre san 800 n'ale hali kɔsa fɛ ale gasoil litre san ale ye citadine dɔ kɔnɔ gasoil litre san kɔsa in na 16 millions ale y'a san o la ale yɛrɛ a y'a san mɔgɔ min fɛ a b'a dɔn. Parce que a sa station tigi min fɛ mɔgɔw tɔrɔ jamana faamaw tɔrɔ station tigi minɛ. Jaw de wa station tɔgɔ fɔ ko an bɛ ka station da. A bɛ station a ye station a y'a san 16 millions a ye litre kelen san 500. ale yɛrɛ litre ale ka ciro ta litre san 500 dɔ de y'i den ka carburant feere a ma 10 tonnes ɲɛ kelen 10 tonnes fitinin 10 000 litres o ɲɛ kelen k'o feere a ma 16 millions ale bɛ ka attaque min kɛ kɔsa in na a bil'i kunna commerçant dɔ de donna n'a ye. Non, ale tɛ pétrole ye koyi wa a b'a bil'i kunna a tɛ bɔ Saudiya fɛnɛ a tɛ pétrole dilan wa pétrole bɔ dingɛ t'a bolo donc a ka nin kalo kan a bɛ nin fɔ a yɛrɛ ye. mais mɔgɔ minnu b'a terroriste dɛmɛ i n'a fɔ commerçant ka o wara bi kɛ a fɛɛrɛ dɔ natɔ kama. O fɛɛrɛ talen don o banna o mɔgɔ minnu bɛ carburant d'u ma o dɔn wa station minnu b'u dɛmɛ o dɔn don station tigiw b'a f'i ma ko carburant banna su mana ko b'a kɛ bɔ ka kɛ bidon kɔnɔna la u b'a don bidon kɔnɔna la u bɛ dɔw don kabakɔrɔ kɔnɔ an b'a dɔn u bɛ bɔ ni acte minnu fana dɔnnen don o tɛ vidéo kan kuma ye an k'an sen b'o la an k'o to yen. Baara b'o senna o kan an k'an da b'o la an k'o to yen donc o ye faamaw ka baara ye olu b'o baara la n'i y'a bɔra ka kuma a b'a dɔn mɔgɔ min ye carburant faralen ma tɛgɛ dar'o kan min ye ale ye carburant san 16 millions voilà. Ok Bumabel Jawara ka an to minɛn kunbɛyɔrɔ la i ka kuma kɔnɔna na i y'a yira k'a fɔ ko minɛn ninnu donnen min fɛ ko jamana bɛna décision baw de ta sa ko an bɛɛ ka an sigi k'a lajɛ kunun fɛn min ye an ka gouvernement bɔra ka communiqué min kɔnɔna na ni u ye plainte déposé pour international la contre l'Algérie ka d'a kan tɛnzama tɛ nin Algérie ye an ka drone dɔ k'a lajɛ. Anw filɛ nin ye saya fura t'an bolo mais k'an ta sɔrɔla o b'an bolo an y'o de f'i ɲɛna fɛn dɔ de donna fɛn dɔ b'an bolo Mali ma plainte dɔ pour yɔrɔ Mali jigi bɛ minɛn dɔ de kan ni Algérie ye fɛn kelen bɔn anw ma an b'a ɲɔgɔn 100 bɔ fɛn fɛn bɛ Algérie bolo bi o b'anw bolo n tɛ kunun dɔn dɛ mais bi fɛn fɛn bɛ Algérie bolo bi o b'anw bolo ɲɛ b'a la Algérien filɛ nin ye a bɛ siran ɲɔgɔnna de ye Algérien bɛ siran ɲɔgɔnna de ye min ni ka jugu n'ale ta ye fa tɛ mɔgɔ la sa wa drone nin Mali ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ an mɔgɔ foyi tɛ drone na drone min fɛn fɛn Maliyɛnw ka taa la drone immatriculation combien TZ98 D u ka taa la 98 kɔrɔ ye de o kɔrɔ ko nin ye drone 98 o kɔrɔ min b'an bolo an t'a da dɔn donc anw tɛ fan drone min binna o y'a 98 de nous on a des milliers de drones bi drone min b'an bolo a tɛ Algérie bolo i t'a dɔn f'a ka daminɛ donc kuma tɛ yen kuma bɛ min i ye drone min bi a ye image min a ye taa Mali ka communiqué kan dɔn ka na dɔrɔn Mali y'a yira k'a fɔ drone ye fɛn minnu yɛrɛ u b'i fɛ yen de wa n'u bɔr'i fɛ yen ka na n b'u kɛlɛ f'i fɛ yen c'est fini min kɛra ɲɔgɔn wɛrɛ bilen koyi a bɛ fɔ nin ma ko jamana c'est ça qu'on appelle un état fort aw bɛ ka nin kuma minnu na jaa a bɛ ko menace o tɛ dɛ c'est pour montrer à tous les pays parents des terroristes n'i ye terroristes bɔr'i fɛ yen n bɛ t'u kɛlɛ f'i fɛ yen wa a minɛn bɛ yen dɛ a minɛn donna ka ban a minɛn bɛ yen dɛ n'i ye Maliyɛn 100 faga an b'i ka duguden 100 faga n'i ye Maliyɛn hakɛ min faga a b'an ta sara foyi t'a la plainte donna wa plainte a bɛ taa fɛnɛ inshallah wa yɔrɔ ni résolution a tɛ mɛn yɛrɛ résolution dɔ bɛ ta k'a yira k'a fɔ ni o kumana terroriste fɛn fɛn bɔra Algérie ka na
on y met yamora dit à me doit tirer non faire faut Alger kata non fait ou en Algérie comment faire il y aura des résolutions contre lui boîte dianteo avec des preuves on est preuve là d'ailleurs le Mali be songata on est dans preuve tabula le Mali a saisi la Cour internationale de justice la CTI Mali ou de saisi Cour internationale de justice au contre avocat ou Cour d'Algérie mais kadam motere c'est pour prendre le monde en témoin ka jekan série ni mawra pour Algérie ka do en fait mais ta trino fait dem seni mulbali na nani fe beta mine fa ba kere fe ka tege ka bo barana amno de Algérie là ati c'est yalla je wadi ngurun ko tewa mais pour moi Jawara et réseau sans faire là nous ka propagande ke nous ka terrorisme nous ka fanga kele ta so ni ha chama ka profil là de ministre pro de photo ka il sera do fa ne qui menteur aussi c'est ça politicien koro do dito terrorisme tem Mali la be politicien koro do dito voilà ayayo abira yo terrorisme tem Mali la do rete fanga nga bi voilà a voté mununga ko soit les soi-disant démocrates a bête do o mo kelu ni do ni ay bibi na mo chama Algérie kele ta kundo mo secret fo yi pourquoi mo ba chama te fra jamana ga Algérie kele parce que Algérie be ko mo doro fu ni ofe Mali nord ko doro te me oro de Algérie officiel de ko de doro ko yi business euro ni Mali cadre do ni Mali nyamo do je milliard de fakala me kuma min fo chew club na muso club na bo ba do fno ko mido ka mobili boli ka bo et c'est va kala ma tesa waten kata Mauritanie c'était 21 millions chauffeur ke mo do ko me dima un simple chauffeur o ko na ngwa avion kunduru jigina ka jini ka mo ko na mobili labo kata na Algérie Malion hakili bolo Algérie kunye Mali nord ke drogo te me orodi wa ka fina Mali ma ba chamante son Algérie kelem la parce que gino be Algérie bolo aw nyame mo nim che chamana ko che jolondu de ko Mali de ondo ou beka vilo be Algérie bolo ou bala ka drogo la timano on Algérie sur sous donc bibina ils sont prêts quand Mali que l'Algérie comme parce que ou ka secret de l'Algérie service de renseignement bolo wa asimi gino Algérie bolo asimi kidali ke malgré jaw gino tabolo an nga nyamo nu gino tabolo wa nu ne se ka Algérie kele de sona to chaman be a beka gino be Algérie bolo Algérie kele baka te bere voilà vous ni wakati lawa mfana ugola asimi ka photo de asimi ani ibega jenga Karim une photo là ou a fort publication ko la ko asim kabna malija ko sawla kamra France ko asim ira ka France ne ko me faire question na poser mo fina tin sigina ni iri merni ngare kono kuma na de ko asim photo plan na donta bota France na on sam mo de mono ni formation en français ani te français bla mo fin doit et mo ko me bi me wa barga français mo le formation ngai dessus là mo ba de mo ne se ka français va servir de renseignement mo ça va be finir mo ko formation ngai dessus là mais bi we français déjà c'est là malien de do ou bena malien kana malien na ko ko fen donc ni ta o fait il be fli ke halala de ke horon au malien officier jolibe mo information de français ou le conseil na ou te o ba de bi nous y kare kono ni la bouche maudi nous tuer donc nga bon ko OK pour moi ben jawara ya nga bo sécurité ko na tani l'hôpital militaire de Panako c'est un ministre de la défense ça de Camara à Boleno tani chama kera avec 95% abana kabang ibaro nu me fra mo to na ni so se ke blessé ni kum sera anga hôpital lo bu photo takachi morlo be panique wuli ni hôpital militaire mi fleni so se te bu anga ta fra ko fetu anga blessé kum ta Maroc ni Tunisie ni fond mais bi ça a be ala de bolo ni be ala de bolo mais bi so se ke na muso na dele be fraka o ta bale ne blosu do be blosu ba blosu piscatri do be o to do re foyi ni bi so se dem sen mu me ka ta teninta après que we bin combat do kono we shu chama peut-être je volo ka shu chama yakili be wuli wo woro do fene be mimbi ni hakili da nyona ka traka bi ku ne ka do ki tu es formé pour tuer et pour défendre aussi hôpital ni si bloc didu anyogonte bi sous région kono hôpital militaire ni akunte do ro fu ya anga cheba ku mana bana we takata do wolo be nu kunna hôpital civil nuna iba mo bu fo de ni attaquer ni rola ni so seni sutura ka so tin buya de kaka parce que ni bonya de kaka wa hôpital nga dogon sur la donc ame bo ko no ka fo hôpital ni bana ka
wa kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye sɔrɔsiw n'u ka famille an'u jɛɲɔgɔn n'u teriw sɔrɔsikɛ na hali n'i bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ n'i ka mɔgɔ banna taa furakɛ voilà. Ok, moi Jawara an ka ɲininkali laban 36 151 fictifs kalo saba dala tun ka communiqué kɛ o kalo saba in kɔfɛ ni min ma se k'a ye ko o bɛna raje ka bɔ i bɛ segin question kan n'o tɛ ne ma nin faamu 36 151 fictifs min tun bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka gouvernement ka fonction publique la ni u ka sara kun suspend kalo saba kɔnɔna na o fɛn min ye ni suspension in banna ko u bɛ raje. ayi a ma fɔ ten a fɔra ko 36 151 fonctionnaires minnu bɛ yen ni enrôlement biométrique kɛra ni u ta ma kɛ fɔlɔ on les considère d'abord comme des présumés fictifs kelen filanan ye mun ye à partir du 8 le 8 septembre nin kalo tile 8 gouvernement ko k'a ɲini u bɛɛ fɛ commune 1 commune 2 commune 3 fo commune 6 ale ni région fan bɛɛ fiche dɔ bɛ yen i bɛ t'o ta i bɛ t'i yɛrɛ enrôler biométriquement o bɛ kun cɛ don jumɛn décembre kalo n'o tɛmɛna o y'i gɛnni nka nin kalo min bɛ sen na n'o ye septembre ye sanu ye salaire ko sanu ka salaire bɛɛ tigɛ u ka dépense tun bɛ bɛn 8 milliards de ma a bɛ tigɛ mais 3 mois de b'i bolo i ka t'i yɛrɛ régulariser n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka transition kɛlɛ a ju filɛ wa nin ye terrorisme ye terrorisme yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ bɛ Mali fonction publique de kɔnɔ ne bɛ nin fɔ aw ye kuma bɛɛ Mali terrorisme base fɔlɔfɔlɔ ye yuruguko ye n'i y'a ye mɔgɔ caman tɛ fanga in fɛ maaw tɛ fɛ k'o ka ɲɛdɔn fonctionnaire dɔw bɛ ni mɔgɔ ninnu na u dɔw u ye échelon kɛ fo ka catégorie passé u tɛ yen a dɔw ka sara bɛ ka taa san 15 ça n'existe pas u tɛ yen dɔw yɛrɛ fɛnɛ ye u dɔgɔninw ka diplôme de minɛ ani u jɛɲɔgɔn ka diplôme de minɛ ka concours kɛ olu kɛlen ka diplôme minɛ ka concours kɛ olu ye mɔgɔw ka diplôme na don o tigi fɛnɛ tila ka concours kɛ o tigi fɛnɛ passé la o tigi fɛnɛ kɛra fonctionnaire ye donc diplôme kelen mɔgɔ fila empreinte joli bɛ ta empreinte kelen de bɛ ta o tiɲɛ fɛnɛ b'a la ka don dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen olu tun bɛ salaire 3 4 de ta mɔgɔ kelen salaire 3 4 n'i bɛ subaga ni mɔgɔ fagala ɲini bi le premier terroriste c'est un fonctionnaire corrompu wallahi y'a di égalité Amadou Kounfa tɛ yurugukɛla Mali fonction publique kɔnɔna la mɔgɔ dɔw bɛ yen u kan ka raji carrément dɔw bɛ sara 3 de ta san 1 tɛ san 2 tɛ u bɛ san 10 bɔ bi dɔw yɛrɛ fɛnɛ y'u ka agents na décourager pour que opération kana réussir parce que quand Assimi a lancé en 2022 mɔgɔ wɛrɛ ma baara kɛ dɛ Mali yɛrɛ informaticien de y'a kɛ u y'a marché di service fɔlɔ ma o ko 4 milliards service filanan ko 9 milliards Mali informaticien yɛrɛ de ko non ale ni est-ce que b'a kalama chef personnel ala ka barika don la ka barika daw ye olu de CGRS créé système intégré des ressources humaines de la gestion des ressources humaines du Mali a bɛ tali kɛ k'a ko k'a jɛ maliyɛnw yɛrɛ de don mɔgɔ wɛrɛ tɛ maliyɛnw de don maliyɛnw yɛrɛ de ka barika la dɔw fɛnɛ sara u ma raje ka bɔ lisi kan donc bɛɛ bɛ ka n'i ye fonction publique kɔnɔna la mɔgɔw bɛ ka ko su bɛ ka transition mangoya a bɛɛ nin ko kana ɲɛdɔn mɔgɔw bɛ na bi u bɛ san 15 la dɔw bɛ san 20 la wa dɔw yɛrɛ bɛ yen bi ese b'a kalama u bɛ wali diplôme de b'u bolo donc nin bɛɛ bɛ na ɲɛdɔn wa kalo 3 de dilen don bɛɛ ma kalo 3 i ka salaire tigɛlen kɔfɛ n'i ma ye yɔrɔ minnu fɔra k'i ka taa fiche ta i t'a enrôlement kɛ ten dɛ i bɛ taa fiche dɔ de ta ka taa enrôlement kɛ dɔw yɛrɛ fɛnɛ y'u si tigɛ biométriquement u dɔnna ka ban nin bɛɛ b'a la nin bɛ gouvernement permet avantage fɔlɔfɔlɔ min ye gouvernement yɛrɛ b'a ka cadrew dɔn ni Assimi mago bɛ maa min na k'a bila i n'a fɔ n bɛ misali d'i ma télécommunication kunna Assimi mago tɛ ka mɔgɔ dɔ wele ko télécom a bɛ don base de données kɔnɔ dɔrɔn a b'a lajɛ vraiment meilleur cadre ye jɔn ye en télécommunication cadre a b'o ta a kan ka bila baro la donc c'est relation côté tugun bɛɛ bɛ baara kɛ n'i ka compétence di a filanan ye mun ye syndicat bɛ grève min na fonctionnaire ka avantage ko la a bɛ gouvernement permet k'a hakilina dɔ ta hali n'i ko sisan k'i bɛ augmentation de salaire kɛ e tɛ mɔgɔw da dɔn tu ne maîtrises pas maintenant ton budget gouvernement yɛrɛ t'a dɔn a bɛ joli don fonctionnaire la Mali problème fɔlɔ bɛ fonction publique de kɔnɔ
billahi ko do be ke mo la kuma la Mali fonction publique konna la abi Mali ren ne buila mo chama mi ka Mali dogo ya ka ban Mali la ka Mali neni Mali den chama wallahi Mali jugatu la fen do be kula ka bo akili mo sara ya fonctionnaire do ye mo sa yere nyebi ki mo satola dagla mo ka hage mne rule ya wa attaque asimima fonction publique ko ka je Mali te sumaya wa asimbo bara de la de Mali wala ni de ko ka fonction publique ko ka je kana ni barakala nyana mawi do be fonction publique mo re bu ka sarata ko fe ou be voyager là ou be voyager là ou be business là ou be dor la do re bara bla ou fle tunga fe ambu don na li sando de bu ka sarata uno tigi jama kanu do ye bara wore so donc nimbela jamana nyemo de ko una ni système ngla ate mo jugala ama sigi mo kam folo mo ko me do fonction publique ngi be do arrêté ministériel de fonction publique là diplôme ko kuntala il me do parti be lycée rablata ou be arrêté bo ki confirmer ki est fonctionnaire anyo chama yan mo ka cadre ayo la mo ka cadre bio la mo ka cadre CO la on est politiciens mo se kan so là donc ni madame mo ko jouer comme le gouvernement a été très clément et très docile et très pardonnable gouvernement 3 mois dit décembre le 8 décembre nous ya soro mo ma enrôler biométriquement à Bana oui yara djeli ni 48 milliards ni avec de le perdu par jour ni me se ka jeune joli tarbara la ni me se ka mo joli sigilembo hein abina sra abe sra joli dani be kurango joli nyanabo 48 millions par an 48 milliards par an imiri abe kurango nyanabo ka bampe Mali problème gestion de son ressources pe Mali la war bambulu fo merde une transition inkeleli jako ya mo do o da to politicien do bete politicien minte fen don olu munu semi système korola olu teni fanga yin fe fo ka cin olu ko olu muso olu dew parce que akado olu anga to ni fadin sako ya ndekon ko intérêt kama wa am ka terrorisme kele ni marfa ya akele to ni mani ni de kan ni mo kala mawi dans la fonction publique donc aujourd'hui ni 36 100 fonctionnaires présumés fictifs 3 mois de boulot no 3 mois temena o kuma ou aradira ka boy vraiment ba ufu ka woni nondo ka afoye ko ne kara aw kulo na o nye garsige aga to be nga sallallahu muhammad ama fo ko aw kamer